Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma nin sanga in na bi ntɛnɛn ye min ye ɔktɔburu kalo ale tile 18 san 2021 an filɛbaw ani an lamɛnbaw arajo Joliba sanfɛ an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an minnu sigin bɛ ka kunnafonidi gafew olu lakalili waati kɔnɔ gafe minnu bɛ sɛbɛn don o don ka taa ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma an y'a kanu ka ye kɛnɛ ka walasa gafe ninnu ka bamayɛlɛma a bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o la an sigira kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min ye kunnafoni la bakurunbaw ye min bɛ tali kɛ Lessor ale kumana bi sɔgɔmada in na Lessor y'a jira k'a fɔ ko min ye farafinna tilebiyanfan ka jɛkuluba min bɛ yen n'u k'a ma ko CEDEAO ale ka min bɛ tali kɛ ɲɛmɔgɔba min bɛ yen n'ale b'o ko kunna n'o ye Nana Akufo-Addo ye ale yɛrɛ de ye Gana jamana masakɛ ye an bɛ don min na ko bi ko a ye tile kelen taama kɛ l'heure damadɔ yɛrɛ a y'o kɛ kunungo kari Mali kɔnɔna la yan nɔ k'a kɛra ɲɔgɔn ye belebelebaw de ye min tɛmɛna Nana Akufo-Addo ani Mali jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ Lessor y'i da don a la ni Lessor y'o fɔ Challenger fana nana i da don o ɲɔgɔn ye kuma kelen in fana na ko nin bɛna fɔ Mali nin waati in na an ka jamana a bɛ jan dɔ de kɔnɔ jan min ni jan in laban a bɛ n'a fɔ ɲuman tɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ Mali jamana bɛ fɛ k'i bolo mana bɔ bi ye Wagner ko nɔfɛ fo ka taa se transition dɔ ka fara a kundama kan ko nin ye jan dɔ de ye jamana faamaw kan k'u kɔlɔsi min na Challenger y'o fɔ 22 septembre ale fana kumana a y'a jira k'a fɔ ko Mali waribon mara yɔrɔw n'o ye bankiw n'a ɲɔgɔnnaw ye yɔrɔ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lafasali kuluba dɔ kɔnɔ n'u k'a ma ko SINABEF SINABEF ko olu ye lasɔmini baarabila sɛbɛn dɔ de bila k'a fɔ u bɛna baarabila kɛ ko nka warimarasoba min bɛ yan n'o ye BDMSA ye ale y'a jira k'a fɔ ale sen tɛna ye a ko la an bɛna an da don la 22 septembre kɔnɔ indicateur de renouveau ale y'a jira k'a fɔ banbanci wale bɛ sɔn halisa min bɛ tali kɛ bateau min bɛ yen n'o ye Coman ka bateau dɔ ye ko banbancimaw ye marifa ci o la Temera a kɛra sibiri tɛmɛnen na duguncinin dɔ don min filɛ nin ye min bɛ tali kɛ Gundam o fanfɛlaw la ale indicateur kelen in kɔnɔna la a jirala k'a fɔ fana ko n'i ye jateminɛ kɛ Tɔnbukutu mara la min ye banbanci wale fana ye o lamagara yen nɔ min bɛ tali kɛ a bɛɛ y'a banbanci wale kelen ninnu de ye an bɛna an da don o fana na indicateur du renouveau kɔnɔna la Soir de Bamako ale y'a jira k'a fɔ CNT ɲɛmaaba n'o ye colonel Maliki Diaw ye ale ye fɛɛrɛ dɔw bila sen kan sisan fɛɛrɛ minnu bɛ tali kɛ baarakɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ CNT kɔnɔna la le Conseil national de transition u ka baara daminɛ n'u bɛ jigin ka bɔ baarayɔrɔ la waati min na waati ka dɔn u taa waati ka dɔn ani u sigi waati ka dɔn ko nin ye ko kura ye colonel Maliki Diaw a ye min bila CNT kɔnɔna la bi min bɛ indépendant ale ko fɔ a y'a jira k'a fɔ polisi fila bɛ yen olu ko minɛna banbancimaw fɛ a kɛra Ansongo mara la Lambezanga fan fɛ ko polisi maa fila ye a jira k'a fɔ banbancimaw ye u bɔnɛ u ni na fo ka taa se lakanabaliya kunnafoni wɛrɛw ma indépendant kɔnɔna la an bɛna an da don minnu na Nouvelle Horizon ale y'a jira k'a fɔ ADEMA PAEJ ka sigi 6nan n'o y'u ka jɛrɛba ye congrès ale tako 6nan kɛra ko nka bureau dɔ bɛ yen nɔ min ni ɲɛbila bureau don ale sigira nka bɛɛ ma se ka kɛ ko la halisa a jirala k'a fɔ bi ntɛnɛn wuladanfan yɛrɛ fɛ a ko bɛɛ lajɛlen bɛ taa kuncɛ bureau kuranna sigi an b'a kuncɛ ni Nouvelle Horizon ye walasa a bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ kunnafoni la cogo min na jamana fasiridi sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Lessor ye an bɛ don ale kɔnɔna la ale de fɔlɔ y'i da don jamana kunnafoni na k'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na hali sisan k'a jira k'a fɔ cɛmancɛ fanga ale baaraw de kɔlɔsili ko don n'i ye jateminɛ kɛ kunungo an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ Gana jamanakuntigi n'o ye Nana Akufo-Addo ye CEDEAO ka baara koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo k'a nana baara ɲɔgɔnya foli la ani baara ɲɔgɔnya baaraw n'an ka jamana faamaw cɛ n'o ye transition ɲɛmaw ye dɔwɛrɛ tɛ u ni cɛmancɛ fanga ɲɛmaw bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ cogo min na a jirala k'a fɔ Nana Akufo-Addo ani colonel Asimi Goita kɔni ye ɲɔgɔn ye kuma caman tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ Lessor ka fɔ la Nana Akufo-Addo kunungo a kunbɛlen pankurujigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Modibo Keita la Mali jamanakuntigi fɔlɔ ni jateminɛkɛ yɔrɔ kabi gɛlɛya ye Mali sɔrɔ kabi Ibrahim Bokar Keita ka fanga
dafirila fo kana se camancɛ fanga daminɛni ma CEDEAO ka wulikajɔ bonyani don Mali ka min ye camancɛ fanga ko la baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ani camancɛ fanga yɛrɛ bɛ se ka kuntilenna ɲuman sɔrɔ cogo min na CEDEAO jijalen don ko la kosɛbɛ o de y'a to ka kɔn bi yɛrɛ ɲɛ yɔrɔ ka ciden min bɛ yen n'o ye Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ Goodluck Jonathan ale ye cidenya caman kɛ Mali ni CEDEAO cɛ a jirala k'a fɔ o taabolo kelen ninnu de la kunungo kari min ye n'a fɔ Nana Akufo-Addo ye ale kɔni nana Mali kɔnɔna la yan nɔ ani an ka jamanakuntigiw ye ɲɔgɔn ye a yɛrɛ kunbɛra min ye Mali jamana faamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Asimi Goita ale min bɛ jamanakuntigiya la bi a kunbɛra o fɛ laadala Mali kɔnɔna la yan ni dunan kɔni nana a bɛ kunbɛn ni ji ani woro de ye wa o laadaw timɛra npogotigini fila olu ye Nana Akufo-Addo a kunbɛn ni ji ani woro ye o kɔ min ye a bisimilala min ye an ka jamanakuntigi fɛ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye ɲɔgɔn ye so dɔ ye aéroport la yen nɔ kɛnɛ ka yen nɔ Choguel Kokala Mayiga n'o ye premier ministre ale tun bɛ yen fo ka taa se conseil national de transition ɲɛmaa colonel Maliki Diaw ani Mali politique ɲɛmaa caman fo ka taa se foroba cakɛla ɲɛmaa caman o bɛɛ lajɛlen tun bɛ a yɔrɔ kofɔlen in na yen nɔ a jirala k'a fɔ hakilila jiginna hali n'a sɔrɔla ninnu ka ɲɔgɔn ye lesɔrɔ ka fɔ la kuma kɔni ma bɔ a kɔnɔna la maa bɛ se ka kala turu min kan nka maa bɛ se ka danganiya sɔrɔ min na lesɔrɔ ka fɔ la o ye k'a fɔ Nana Akufo-Addo ani colonel Asimi Goita ka ɲɔgɔn ye in na dɔwɛrɛ tɛ maa bɛ se ka kuma fɔ i tɛ fili min na o ye camancɛ fanga kalata minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda u fɛ février kalo natɔ in na ani wasaden kalataw ko kuma kɛra olu de kan o ye maa bɛ se ka bisigi sigi kuma min kan nka k'a fɔ de ko jaabi bɔra a ɲɔgɔn ye in kɔnɔna la sabu Nana Akufo-Addo yɛrɛ a ye ɲininkali min kɛra a la n'a ma jaabiba di a la a kɛra jaabi kunkurunin de ye a yɛrɛ tɛmɛsenna yɛrɛ a ko ale nana de CEDEAO ka ci hukumu kɔnɔna la walasa ka na lajɛ camancɛ fanga bɛ hakɛya mun na nin waati in na o de la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw bɛ to senna fo don nataw la a na kɛ CEDEAO yɛrɛ bɛ fɛ ka jɛrɛba dɔ boloda nin ko in siratigɛ la walasa n'a sɔrɔla Mali ka camancɛ fanga ni dɔ de bɛ fara a kan walima ni fɛn tɛ fara a kan nka limanaw n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ n'a fɔ maliden caman bɛ yen bi minnu de fɛla ye ko camancɛ fanga in dɔ de ka fara a kan sabu pankurujigi kɛnɛ na maa minnu bɔra ka taa Nana Akufo-Addo n'o ye Ghana jamanakuntigi ye ale kunbɛn i b'a ye sɛbɛnfɛn minnu tun b'u bolo sɛbɛnfɛn ninnu caman sanfɛ i b'a ye k'a fɔ ko camancɛ fanga maa minnu taara olu fɛla de y'o ye ko dɔ ka fara a kan wa fana ko tiɲɛ don k'u bɛ CEDEAO ɲɛmaaw bisimila Mali la yan ko nka assise nationale de la refondation n'o ye sigi ka fɔ bɛn minnu bɛ yen n'a kan ka boloda Mali kɔnɔ yan ko jamanadenw bɛ fɛ ka u fɛla de fɔ o kɛnɛ kan wa fana ko o de ye fɔlɔ ye jamanadenw ka hamina ye min ye o ka sigi ani fana dɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ko san saba k'u bɛ fɛ k'o di camancɛ fanga ma dɔ de ka fara a kan nin de ye kuma damadɔw ye limanaw maaw tun bɛ ka minnu fɔ ka Nana Akufo-Addo ale kunbɛn kunungo kari Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ la kunnafoni ye nin ye an ye nin bɔ lesɔrɔ ale kɔnɔ ni lesɔrɔ y'o fɔ limanaw challenger fana ye kumana ale ko kelen de kan challenger fɛla ye min ye o ye k'a fɔ ko yɔrɔ bi na camancɛ fanga limanaw ni dɔw ko dɔ de ka fara a kundama kan fɛn fila bɛ yen bi n'o kuma de bɛ bɛɛ de bɛ ka o kuma fɔ o ye Wagner ko kuma ye n'o ye Rusiw ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'a fɔra ko olu kan ka na Mali la yan nɔ ni kɛnyɛrɛye cakɛdaw don ani fana camancɛ fanga dɔ ka fara a kundama kan nin ye kuma fila ye bi minnu bɛ ka yaala malidenw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ an bɔra k'a kuma fɔ lesɔrɔ kɔnɔ sisan challenger fana y'i da don a la k'a fɔ kunungo kari ko CEDEAO ka ɲɛmaaba min bɛ yen ni o ye Nana Akufo-Addo ye ale ye taama min kɛ ka na Mali la yan nɔ taama in k'a bɛ bila hukumu kɔnɔna la o de ye k'a fɔ nin waati in na CEDEAO bɛ se ka kangarida gɛlɛn kɛ Mali ye wa fana ka se ka hali laginɛ min b'an kɛrɛfɛ yan yɔrɔ waliya kelen min kɛra o kelen de kɛra laginɛ n'o ye fangadaraki ye ko ka CEDEAO bɛ fɛ ka hali n'a kɛra bagabali ye k'o sigi walasa laginɛkaw yɛrɛ bɛ se ka siran nin ko ninnu ɲɛ cogo min na o de ye hukumu kɔnɔna la yɔrɔ CEDEAO tun ye jaguyala ko caman de fɔ don tɛmɛnenw la min n'a sigira Mali kan
ko ka camancɛ fanga ko ka hakɛ min dira ma ko ka o labato a dun jirala k'a fɔ charte fana de ye o fɔ nka ni ye jateminɛ kɛ CEDEAO ye jɛrɛ min kɛ kɔsa in na ni Mali ka fɛla fɔra o kɛnɛ kan o de ye k'a fɔ ko camancɛ fanga foyi tɛ fara a kundama kan kɔsa in na kuma durula kosɛbɛ k'a fɔ ko Rusiw ka kɛlɛcɛ dɔw bɛ yen n'o ye Wagner ye limanaw ko o kan ka na Mali dɛmɛ ka bɔ bamaci wale kɛlɛli la walasa ko wa ko n'i ye o jateminɛ CEDEAO ye jɛkulu ye Mali bɛ min kɔnɔna la ko foyi tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ bi nin waleya ninnu na ko n'a sɔrɔla CEDEAO ma i ka fɛla di Mali ma k'a fɔ an sɔnna walima an ma sɔn ko o dun CEDEAO ma i ka fɛla di fɔlɔ n'a fɔra ko Mali jamana faamaw bɛ fɛ ka u tɛgɛ don société wɛrɛ bolo k'a fɔ ko kana ka lakana sabati CEDEAO bina jɛn n'a ye wa a tɛna jɛn n'a ye wa o kɔni o kuma ma fɔ fɔlɔ nka ɲininkali damadɔ kɛlen don challenger kɔnɔ o ye k'a fɔ CEDEAO yɛrɛ bɛna mun kɛ nin ko in na u bɛna u jɔ u jɔyɔrɔ la wa ka colonel minnu bɛ yen ni olu bɛ Bamako yan ni fanga b'olu bolo ka u ka k'u ka dimi jira u la ani laginɛkaw wa o ye fana ɲininkali dɔ ye yalima u bɛna ko to CEDEAO n k'a fɔ CEDEAO bɛna ko to fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana ɲɛmaaw ta la wa u ka se ka Wagner ko in ka don u sɛbɛ la ani nin de ye ɲininkali caman ye bi maa bɛ se ka min kɛ i yɛrɛ la sabu bi bi in na CEDEAO limanaw a bɛ bolo min ka bi a bɛ n'a fɔ Mali jamana bɛ fɛ ka u bɔ u dabolo de kan sabu u mana fɛn fɛn fɔ i b'a sɔrɔ Mali jamana faamaw hali n'a sɔrɔla u m'a fɔ u da la an tɛ sɔn a ma nka i b'a sɔrɔ a baara caman bɛ yen u t'a bɔ a sira ma limanaw o kɛn bɛ sababu ye CEDEAO ka taama cayalen don kosɛbɛ Mali ale ni CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o de la maa bɛ se k'a fɔ bi ko ni Wagner ko kuma min filɛ nin n'a fɔra yɔrɔ bi Mali jamana faamaw y'a jira k'a fɔ Mali ye jamana ye min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo a ka lakana b'a yɛrɛ bolo a bɛ se ka ka jamana lakana cogo min na o b'a a yɛrɛ bolo maa si tɛna se ka i da don o la Mali jamana faamaw y'o fɔ don tɛmɛnenw na CEDEAO na o ko to Mali ta la wa limanaw nin de ye kuma damadɔ ye minnu bɛ munumunu na nka challenger ka kuma la maa min ye fasiri in sɛbɛn n'o ye Siyaka Dunbiya ye a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ n'olu ye fanga daraki n'o ye jɛnti maaw ye limanaw nka u k'a dɔn k'a fɔ nin min filɛ nin ye ni jamanadenw caman wulilen don k'a fɔ ko dɔ ka fara camancɛ fanga kan walima ko Wagner ka na limanaw ko jan don dɛ jan min ni a dalen don ɲɛfɛla la n'u ma ɲɛ k'u bɛ jan in limanaw u b'u pan kunna fo fɛn caman bɛ yen min ye colonel Asimi Goita ani Choguel Kokala Mayiga ye u ka fɛn dɔw bɛ yen tiɲɛ don jamanadenw b'u nɔfɛ bi nka ko caman bɛ yen u kan k'u miiri o la o de ye k'a fɔ yɔrɔ colonel Asimi Goita maa min don bi maa bɛ se k'a fɔ jamanaden caman b'a nɔfɛ ko nka o tɛna kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ Thomas Sankara n'o ye Burkinabéw ka Thomas Sankara ye ani Ghanéens ka John Rawlings olu ye manja min sɔrɔ u ka jamana kɔnɔna la ko olu ye fɛɛrɛ minnu tigɛ u ye baara minnu kɛ fo colonel Asimi Goita a fana ka tɛmɛ ni o sira ninnu de limanaw ni fasiri damadɔ ye an ye minnu bɔ l'essor ani challenger kɔnɔ kuma ninnu o ye ɲɔgɔn dafa n'an bɔra yen nɔ an bɛ don 22 septembre ale kɔnɔna la 22 septembre y'a jira k'a fɔ min ye an ka warimarasoba minnu bɛ yen ni olu bɛ Mali kɔnɔna la yan ne kan bɛ bankiw de ma ko bankiw y'a jira k'a fɔ u bɛ tɔnba dɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lafasali kuluba dɔ kɔnɔna la u k'a ma ko SINABEF SINABEF yɔrɔ ale ye lasɔmini kɛ k'a fɔ ko ale bɛna taa baarabila la lasɔmini sɛbɛn yɛrɛ a lawaleyara kabi octobre kalo tile 7 tɛmɛnen k'a jira k'a fɔ ko laɲini damadɔ bɛ SINABEF fɛ n'o ye Mali warimaraso olu ka lafasali kuluba ye u y'a jira k'a fɔ laɲini 2 min b'a kɔnɔna la a dɔ bɛ tali kɛ BDMSA yɔrɔ muso dɔ bɛ yen nɔ min ni a jirala k'a fɔ ko bin kɛra ale ka hakɛw la n'o ye madame Makane Jɛnɛba Sali ye ani fana BDM yɛrɛ ɲɛmaaba SINABEF tun y'a jira u ka lasɔmini sɛbɛnw na k'a fɔ ko BDM ɲɛmaaba u ka baara bila pewu a ka bɔ BDM ɲɛmaaya la nka baarabila sɛbɛn min ye nin ye n'o ye préavis ye SINABEF maaw fɛ ko BDM maaw comité syndical min filɛ nin ye BDM kɔnɔna la n'o ye BDM yɛrɛ ka baarakɛlaw ka lafasali kulu ye ale ye kunnafoni dɔ fana kɛ alamisa tɛmɛnen na a kɛra octobre kalo tile 14 u yɛrɛ ka jabala la u ka kunnafoni kun ye min ye ka jamanadenw ani minnu bɛ jamana kɔ kan k'olu kunnafoni k'a fɔ ko SINABEF ko jɛkulu fitinin dɔ de b'a kɔnɔna la
minnu bɛ ni olu bɛ ka wulikajɔ kɛ ka baarakɛlaw n'o ye banki baarakɛlaw ye ka olu k'u yɛrɛ ka hakɛ k'o bila olu banki baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka hakɛw sanfɛ o la n k'a fɔ BDM ale kɔnɔna la yen nɔ u ka lafasali kuluba in maa min b'a ɲɛmaaya la o ye Papa Sadio Traoré ani a baarakɛɲɔgɔn fila olu de ye kunnafonidi in kɛ u ka ɲɛfɔliw la ko k'a bɛ kalo kelen bɔ sisan min ye SYNABEF maa damadɔ ye n'o ye jɛkulu damadɔ ye olu bɛ ka wulikajɔ kɛ ka kuma caman de fɔ maa min b'a ɲɛmaaya la u yɛrɛ ka fɔli la o ye Amadou Ba ye Amadou Ba limanaw k'a jala k'a fɔ bi yɛrɛ a bɛ baara la Nations Unies ka système dɔ kɔnɔna la ko a bɛ laɲini minnu na laɲini ninnu caman bɛ yen ko baarakɛlaw ka hakɛ tɛ a bɛ n'a fɔ maa damadɔw de bɛ yen olu de bɛ ka u ka yɛrɛ makana o sabati SYNABEF kɔnɔna la BDMSA a kɔnɔna la bi a jala k'a fɔ u ka comité sénégalais y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛna u sen don SYNABEF ka baarabila in na wa olu laɲini min b'a kɔnɔna la o t'olu fɛla ye o dɔ ye an y'a fɔ sisan madame Kani Jɛnɛba Sall ale ka gɛnni ka bɔ BDM kɔnɔna la sabu u yɛrɛ ka fɔ la ko k'a kun fɔra ko a ye $44 ani CFA wari 100,000 ni kɔ k'a kun y'o yuruku u ka gabla n'o ye guichet automatique ye agence min filɛ nin ye misirakaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ Papa Sadio Traoré a ko jalaki min bina madame Jɛnɛba Sall ka ko jalaki in bɛɛ lajɛlen ko a sɛbɛntiyalen don wa a sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɛra bɔ kɛra bɛɛ lajɛlen kalama wa ko madame Jɛnɛba Sall madame Kani Jɛnɛba Sall ko a yɛrɛ y'i jɔ jalaki in kɔrɔla la ko wa ko client dɔw bɛ yen n'o ye BDM ka client dɔw ye olu ka compte kɔnɔna la i b'a sɔrɔ a b'o compte a b'o bamayɛlɛma k'o kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la k'o nafolo k'o bɛɛ lajɛlen bila a yɛrɛ ka compte kɔnɔna la ko bɔ nana kɛ nin kɛlɛ ma mun tora sa ka madame Kani muso in Jɛnɛba Sall ka gɛn ka bɔ BDM kɔnɔna la ko SYNABEF kɛlen don k'o k'a ka kɛlɛkɛ bere ye bi ka tila ka kuma sida caman de ta k'o fɔ BDM yɛrɛ ɲɛmaaba ma n'o ye Amadou Haidara ye limanaw ko ka ale bɔ BDM ɲɛmaaya la ko k'a sɔrɔ bi dun n'i ye Mali banki ba in lajɛ n'o ye BDM ye a ye jɔyɔrɔba min fa farafinna kɔnɔna la limanaw ka nin ɲɛma in to BDM ɲɛmaaya la bi ko o de ka bon kosɛbɛ n'a fɔra ko SYNABEF kɛlen don k'o kɛ kɛlɛkɛ bere bi min ye BDM kɔnɔna la comité syndical min bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la olu sen tɛ nin na wa hali SYNABEF ko k'a bɛ baarabila kɛ olu sen tɛna y'a la wa u b'a fɔ fana SYNABEF bɛ ka laɲini min kɛ nin ye laɲiniw tɛ min bɛ baarakɛlaw olu ka hakɛw olu lafasa kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ 22 septembre ale de kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don indicateur de renouveau ale kɔnɔna la indicateur kumana limanaw kuma fila b'a kɔnɔ kuma minnu ni a kuma ɲumanw tɛ sabu bamancimaw de ka walejuguw de ɲɛfɔlen bɛ indicateur de renouveau kɔnɔna la yan nɔ a jarala k'a fɔ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ ko an ka forces armées maliennes n'o ye FAMA ye ko u ka sigiyɔrɔ dɔ n'o ye poste dɔ ye min ni limanaw ale bamancimaw taara bin o kan nka limanaw waleya min kɛra nin ye dabaliban ko don dɛ sabu communiqué min ni an ka armée yɛrɛ ka kunnafoni so min bɛ n'o ye direction des informations et des relations publiques de l'armée n'u k'a ma ko DIRPA limanaw ale de ye kunnafoni in sɛbɛntiya kunungo kari octobre kalo tile 17 san 2021 k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛnen ni sanga 30 ɲɔgɔnna ye poste min filɛ nin ye Acharan Tɔnbɔkutu mara la ko bamancima dɔw minnu ma lakodɔn olu de taara bin a yɔrɔ kofɔlen in kan limanaw a jala k'a fɔ bamancima ninnu a bɛ se mɔgɔ 15 ɲɔgɔnna ma a bɛɛ lajɛlen maramafɛn gɛlɛnbaw de b'u bolo min ye kunnafoni ye indicateur kɔnɔna la a sɛbɛntiyara DIRPA mɔgɔw fɛ k'a fɔ ko nin ye waleya ye min ni a kɛra nka min ye bamancimaw ye limanaw a kɛra tajuru sara ye ka ɲɛsin u ma sabu an ka finitigiw ma to fiyewu ni bamancima ninnu ka dangarikɛw la nka hali n'a sɔrɔla an ka finitigi maa 7 ɲɔgɔnna olu joginna maa 1 o ni tora la ko nka min ye bamancimaw fanfɛla la maa 4 u ye olu fana bɔnɛ u ni na nka limanaw min y'a la kabako yɛrɛ ye o ye k'a fɔ bamancimaw ka bolimafɛn dɔ de bɛ yen n'o ye BJ dɔ ye BJ min n'a numéro de matricule ye N4417-AY-00 ko nka BJ limanaw a jala k'a fɔ Mauritanie plaque o de b'a kan a bɔra Mauritanie jamana de kɔnɔna la limanaw ɲininkali ye min ye
indicateur du renouveau fɔ o ye k'a fɔ Mauritanie o ye Mali teri jamana ye wa an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen kɔnɔna la n'o ye G5 Sahel ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla ni jamanaw n'a jɛyalen don banbanci wale kɛlɛli la Sahel yɛrɛ kɔnɔna la ko kelen kɔni bɛ yen limanaw o jɛlen don o ye k'a fɔ Mali jamana a furadama jamana ɲɛmaaw furadama u ma maa jalaki k'a fɔ ko e ni banbanci ma bɛ jɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la an kɛrɛfɛ jamana ninnu k'a fɔ aw de ni banbancimaw bɛ jɛla a bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ Mali kama Mali ma deli k'o fɔ fɔlɔ ko nka limanaw k'a sera sa a bɛ san 10 bɔ bi k'u ka jɛya tiɲɛ ka fɔ teri ye a tɛ teriya sa indicateur de y'o fɔ limanaw ale indicateur kelen kɔnɔna la ko lakanabaliya siratigɛ la an ka min ye bateau n'a fɔ jiboli sira n'a fɔ taama sira min bɛ yen n'o ye ji sanfɛla ye n'o ye compagnie malienne de navigation Comanav a jirala k'a fɔ ko Gawo bateau dɔ bɛ yen nɔ ale tun bɛ ka bɔ Gawo k'i kunda Mopti ka sibiri tɛmɛnen in na octobre kalo tile 16 a jirala k'a fɔ kunnafoni minnu dira a yɔrɔ kofɔlen in na ko min ye walejugu tigilama dɔw ye olu ye marifa de ci bateau in natɔ la a kɛra Temera yanni ka se Burema yɛrɛ min ye indicateur maaw ye a na kɛ olu kɛlen kɔ ka weleli kɛ kunnafoni sɛmɛntiyara taamakɛla dɔw fɛ ko nka a jatigɛ bonyana a siran bonyana a jatigɛ sabu ko maa minnu tun bɛ bateau in kɔnɔna la min ye lakanabaw ye a siran bonyana a masiba ye sakɛ a jirala k'a fɔ olu ye kunnafoni di k'a fɔ ko minɛn dɔw kɔni tiɲɛna ko nka maa ni ma to a ko siratigɛ ninnu na walasa wa ko nin waleya kelen fana o taara ka ɲɛsin bateau ma bateau min yɛrɛ ni maaw bɛ da la ka don a kɔnɔna la ko o lakana fanga ka bon ko banbancimaw filɛ nin ye ka marifa de ci bateau in na limanaw a kɛra Temera ani yanni ka se Burema waleya kelen fana k'o kɛra Kuakuru waati tɛmɛnenw na o yɔrɔ kelen in na yen nɔ a bɛ a banbancima kelen ninnu ye kunnafoni filɛ an ye nin bɔ indicateur du renouveau n'an bɔra yen nɔ min ye Soir de Bamako limanaw an bɛ don ale kɔnɔ Soir de Bamako kumana a y'a jira k'a fɔ ko conseil national de transition yɔrɔ ale ye an ka députéw ka députéw minnu bɛ yen nɔ n'olu de bɛ ka cɛmancɛ fanga baara kɛ nin waati in na ko CNT ɲɛma n'o ye colonel Maliki Diaw ye a ye a ka yamaruya kɔnɔna la secrétaire général min filɛ nin ye CNT kɔnɔna la ko ale ye bataki dɔ kɛ bataki min n'a bɛ tali kɛ baarakɛlaw olu ka lahalaya la dɔwɛrɛ tɛ limanaw nin ye fɛɛrɛ kura dɔw de tigɛlen ye CNT kɔnɔna la baarakɛla bɛ yen ko e bɛ CNT kɔnɔ ko ni i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la waati min na i taa waati o ka dɔn wa hali n'i bɛ jigin ka bɔ baarayɔrɔ la o waati o fana ka dɔn o de la ko u ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu ni subahana mansin dɔ de sigilen bɛ CNT kɔnɔna la yen nɔ n'i bɛ don limanaw i b'i tɔgɔ sɛbɛn i b'i bolo da la karisa de don karisa nana nin waati in na wa fana n'i bɛ bɔ i bolo da a la k'a fɔ karisa de don a karisa bɛna a jiginna ka bɔ baarayɔrɔ la a bɛna taa so nin waati in na limanaw sɛgɛsɛgɛli in kun tɛ dɔwɛrɛ ye o k'a jira k'a fɔ bi maa minnu bɛ yen ni olu bɛ taa baarakɛyɔrɔ la ni fɛn wɛrɛw b'u bolo k'a kɛ u b'o de ɲɛnabɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la ka foroba baara k'o fusa u fɛ baara k'o fusaya ni foroba baara ye ni waleya min sigilen nin ye conseil national de transition kɔnɔna la ko nin ye kokura ye kokura min ni a kan ka fo kosɛbɛ sabu ni nin bɛ kɛ limanaw nin kan ka sigi Mali yɛrɛ foroba cakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen de la walasa foroba baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen k'i bɛ baara kɛ Mali foroba cakɛyɔrɔw la i na waati ka dɔn i sigi waati ka dɔn a bɛ kɛ sababu ye baarakɛlaw ka se ka kɛ baarakɛyɔrɔ la waati minnu ni o ye baarakɛ waatiw ye kunnafoni ye nin ye limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ indépendant ale kumana limanaw indépendant ka kunnafoni damadɔ bɛ yen a jirala k'a fɔ ko ni maaw hakili b'a la ko polisi 2 bɛ yen n'o y'an ka lakanabaw ye Ansongo mara la Labezanga ko o poste la yen nɔ polisi 2 bɛ yen a na kɛ banbancimaw ye olu jaso ka taa n'u ye a kɛra octobre kalo tile 14 tɛmɛnen na polisi 2 in limanaw u jasora banbancima dɔw fɛ a kɛra Fafa ani Labezanga o de ni ɲɔgɔn cɛ ko nka polisi ninnu ta tɔ taara laban banbancimaw ka walejugu min ni maaw hakili b'o la k'u bɔnɛ u ni na walasa Ansongo mara la
kunnafoni minnu ni olu dira n'olu sɛbɛntira sigidalamaw yɛrɛ fɛ o ye k'a fɔ polisi kofɔlen ninnu limanaw a kɛra alamisa tɛmɛnen na u bɔtɔ Ansongo dugu kɔnɔna la k'u kunda Labezanga kan o de furancɛ la ko bamacimaw taara bi u ka k'u t'u ka bolimafɛn kɔnɔ u maa fila bɛɛ tun bɛ bolimafɛn min kɔnɔ u y'u jigi ka bɔ bolimafɛn in kɔnɔna la limanaw ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min ma dɔn u y'u yɛlɛ motow de sanfɛ o de kɔfɛ limanaw ko u ye u bɔnɛ u ni na hali n'a sɔrɔla bamacima minnu ye walejugu in kɛ u ma u kanbɔ k'a fɔ u nɔ don ko nka siga kɛmɛ maa minnu na a yɔrɔ kofɔlen na o ye organisation État islamique du Grand Sahara n'o ye EIGS maaw ye ko siga kɛmɛ olu de la sabu olu de ka munumunuzalo ka ca a yɔrɔ kofɔlen na n'o ye zone des 3 frontières o la sa limanaw k'a jira k'a fɔ nin walejugu min kɛlen nin ye a bɛ dankari kɛ kosɛbɛ an ka finitigiw la minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kɔsan in yɛrɛ la min bɛ se ka nin ko in yɛrɛ sɛbɛntiya o ye k'a fɔ EIGS ale ka mafalima min bɛ yen n'ale fara n'o ye Abu Sharawi ye ale fara o yɔrɔ kofɔlen ninnu de la k'a jira k'a fɔ EIGS limanaw nin waati in na maafa wale kɔni nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'o ye zone de 3 frontières ye o t'u bolo foyi ye o ye ka maaw n'u bolofɛnw bolimafɛn minnu bɛ tɛmɛ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ u bɛ bɛn o kan nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na yen nɔ n'o ye Ansongo mara ye a jala k'a fɔ walejugu kɔni tiɲɛ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ caya nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na k'a sɔrɔ dun an ka finitigi minnu bɛ yen n'o ye faamaw ye ani task force takuba G5 Sahel olu bɛɛ lajɛlen bɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na yen nɔ ani indépendant ka fɛlaw ye ale indépendant kelen kɔnɔ limanaw ko Kidal ka den caman wulila juma tɛmɛnen na ka taama kɛ a kɛra wulikajɔw de ye wulikajɔ minnu ni a kun ɲɛsinnen don u ka marabolo ɲɛmaa ma n'o ye gouverneur ye k'a fɔ ko a ka baara taabolo man ɲi walasa Kidal mara kɔnɔna la u ka wulikajɔ in kun jɔnjɔn min tun b'a la ko Kidal gouverneur min bɛ yen sisan dɔw yɛrɛ y'a ɲini ko a ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la sabu ko Kidal nin waati in na Kidal bɛ bolo min kan a bɛ n'a fɔ gouverneur a ka mara taabolo man ɲi walasa Kidalikaw ko fo ka a wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la walima ka a gɛn ka bɔ Kidal mara yɛrɛ kɔnɔna la o ye Kidal mara kɔnɔna ye limanaw ni an bɔra ka min fɔ sisan polisi fila minnu ni olu fara ko nka nin ye sapeur pompier dɔ fana ye n'o ye Jakarija Suntura ye ko bamacimaw ale kɔni ala farala ale kan sabu bamacimaw ye ale bila ale kun jasora utukalo tɛmɛnen na yɛrɛ Bosi ani Wombori ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ kɛra Gawo mara in na yen nɔ sapeur pompier min filɛ n'o ye Jakarija Suntura ye ko bamacimaw kun y'a minɛ juma tɛmɛnen yɛrɛ ko u y'a bila ka taa ka ci fɛ ko maa kofɔlen in kunnafoni sɛbɛntiyara indépendant maaw yɛrɛ fɛ maa kofɔlen yɛrɛ ye kunnafoni sɛbɛntiya a jarala k'a fɔ ko kuma wɛrɛw kɔni ma fɔ a ka bilali la a bilala kun min na o ma fɔ ko nka tare ale bilala ka bɔ bamacimaw olu ka bolokɔnɔmaya la kunnafoni filɛ limanaw an ye ni kunnafoni damadɔ ninnu bɔ indépendant ale de kɔnɔna la an bɛ kunnafoni kuncɛ teliyala ni Nouvelle Horizon ye limanaw an kun y'a kulo lasɔmi bakurunbaw la k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la min ye ADEMAPE AEJ n'o ye politiki tɔn belebeleba min bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ko ale ka jɛrɛba n'o ye congrès ye o tako 6nan o kɛra Bamako yan nɔ min ye tɔndenw ye u bɔra Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na congrès min ye nin ye ni congrès 6nan don a jala k'a fɔ ko congrès in kun de ye walasa politiki tɔn in kɔnɔna la baara minnu b'a kɔnɔna la n'olu kan ka kɛ ani don nataw la baara minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda walasa politiki tɔn in bɛ se k'i